ye décembre kalo tile 24 ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila. Fondamnela bi an ka lapitanisoba fila min bɛ yen nɔ ni o ye Gabriel Touré fo ka taa se Ponge ma olu kɔni ye dansigi u ka tile 4 baarabila min n'u ye a kɛ a dansigira la kunun décembre kalo tile 23 san 2021 su nɛgɛ kaɲɛ fu o wagati a yirala k'a fɔ ko u ni kɔni ni an ka jamana marabagaw ma se ka sigi ka kuma walasa dan bɛ se ka sigi nin baarabila in na cogoya min na. Sirabakan kasara dɔ o kɛra kunun sɔgɔmada joona la décembre kalo tile 23 in na a kɛra Maraka Kungo ale ni Tingole ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila kofɔlen yɛrɛ bɛ Segu o sira la a yirala k'a fɔ ko maa 11 olu kɔni jogina maa 11 minnu jogina sa maa 7 de bɛ olu la minnu n'olu sɛbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ Kulukoro protection civile ma olu kɔni nana kana u ɲɛda tiɲɛni kɛlen o kan olu yɛrɛ ka fɔla sa ko nin sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni sababu bɔra bolomafɛn fila la kelen yɛrɛ o bɛ wele nazarakan la ko minibus ka taa se bolomafɛn dɔ o fana ma nka bolomafɛn min yɛrɛ sa ni ale bɛ maaw ta ka taa taayɔrɔ la ni a bɛ fɔ ale ma ko minibus ale kɔni ye tasuma donna ale la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana kɔnɔna kɔɲɔko ma fo ka taa se an ka jamana kɔkanna kɔɲɔw ma ni ale ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ale kɔni tagara décembre kalo tile 22 Nouakchottukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Mauritanie jamana o kɔnɔna la a kɔni ka nin dugutaga in yɛrɛ kɛra CEDEAO maaw ka nali ye an ka jamana kɔnɔ o dugusajɛ. Walasa ka se ka lakana ni ka o sabati kosɛbɛ an ka cɛmancɛ bolo yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Moptikaw olu fɛ yen nɔ Mopti gouverneur ale ye waliya kuraw ta walasa ka se ka lakana ni ka o sinsin o waliya kura dɔ de ye k'a yira k'a fɔ ko lɛrɛ wagati dɔw bɛ yen nɔ bolimafɛn dɔw bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 2 ka taa se bolimafɛn sen 3 ma ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 18 wagati fo ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 o wagati ma o bolimafɛn kɔni yamaralen tɛ ka boli duguba o kɔnɔna la ka taa se u ka dugu fitininw o ni a ɲɔgɔnnaw ma walasa ka se ka maaw ni ka u ni kisi ani u bolo minɛ u ye nin sariya kura ninnu ni k'a ta ni sira kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Sevare sira ka taa se Douanzan sira o ma. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye kunun décembre kalo tile 23 san 2021 ni ka balofɛnw ta ka di dɛsɛbagatɔw olu ma ani ka tila ka jibɔndon 2 ka o koromokari a yɛrɛ ka cidenw kɔni sera Jɛnɛkaw Moptikaw Tɛnɛngukaw fo ka taa se Warukaw olu fɛ yen nɔ masa u ye balofɛn minnu ta ka di ni maa ninnu o de tali kɛ malo ɲɔ sukaro fo ka taa se tulu o n'a ɲɔgɔnnaw ma. An ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ale fana tun bɛ ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ a fana ye jibondo fo ka taa se kuranw ma ka o baaraw ni ka olu kolomokari ɲɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Komɔrikaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na olu kɔni ye coronavirus boloci ni ka o wajibiya u ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ coronavirus bana o ye ta de bɛ ka caya kosɛbɛ u ka jamana o kɔnɔna la décembre kalo tile 22 tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni bana boloci o wajibiyara olu fɛ yen nɔ wa a bɛna to sen na fo ka taa a ko kuncɛ. An bɛ kunnafoni datugu ni dolanci ale ye sa Aliou Cissé ni ale ye Sénégalais olu ka dolancibaw ka ɲɛmaa sa ale kɔni ye a ka sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko dolancila 27 olu kɔni welelen don ka taa Coupe d'Afrique des Nations ni ka o dolanci baaraw ka olu kɛ min n'a bɛ kɛ janvier kalo tile 9 nata ka taa kuncɛ février kalo tile 6 san 2022 Camerounukaw ka jamana o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni dolancila in bɛɛ bɛna ye Cameroun na ale kɛnɛ kan
Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ ni dɔgɔkun laban in na k'a da aw tulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛndon inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan ala ka juma timɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ